Good morning, everybody. Welcome one more time to our English program on Yeli TV. Ambalmau adangana kokura aka jamgam mandi no aka Anglais walanda amamin de awma alamsa ani sibiri. Bi sibiri December kalo clip bisaba samba flan wan saba. Kama biamna kuma min ka wali bi Dr. Sola Bala alesili Dr. Sola nya foye ay ɲɛdo a ye mɔgɔw sigilen banabaatɔ sigilen pan kan a y'a ka fini jɛman don ala ka don a donnen sisan a y'i sigi a ye ɲininkali kɛ a ye foli kɛ fɔlɔ yɔrɔ cɛ a ko good morning everybody, good morning everybody, good morning everybody, good morning everybody, ani sɔgɔma bɛɛ lajɛlen, ani sɔgɔma bɛɛ lajɛlen, good morning everybody, good morning everybody. Donc a ye ɲininkali kɛ o kɔfɛ foli kɔfɛ a ko jɔn ye fɔlɔ ye, jɔn ye fɔlɔ ye, ni nana mɔgɔ sigilen sɔrɔ i b'a fɔ ko jɔn ye fɔlɔ ye, yɔrɔ kɔni jama kɛra togo togo dɔ de nana dɔ ɲɛ jɔn ye fɔlɔ ye. A ye ɲininkali k'o la ko who is the first, who is the first, who is the first, ko jɔn ye fɔlɔ ye, who is the first, who is the first, who is the first, o kɔrɔ ko jɔn ye fɔlɔ ye. A kɛlen ka foli kɛ an bɛ segin o yɔrɔ kan a ye foli kɛ a ko good morning everybody, who is the first, who is the first, jɔn ye fɔlɔ ye. Ɔkɔliden dɔ tun bɛ yen nɔ o ye kan kɔrɔta, school boy o ye kan kɔrɔta o ko ne I am, I am, I am, I am, I am, ne, I am, I am. Donc, o bolo kɔrɔta ko ale kan kɔrɔta. I must see the doctor at once. I must see the doctor at once. I must see a doctor at once. Yɔrɔ I must see, must kɔrɔ ko devoir, nkanka. I must, nkanka, see a doctor, nkanka ka doctor dɔ ye sisa. I must see a doctor at once. Donc kan ka se doctor dɔ ma sisa. At once, once o ye une fois, at once o ye tout de suite. At once, at once, at once, at once, at once, at once, tout de suite, sisa. I must see the doctor at once. Ngaka doctor ye sisa. I'm going to school in a minute. I am going to school in a minute. Ni kuma ko minata okola soni. Minata okola soni. I'm going to school in a minute. Minute o ye minute ye quoi. Nga ni a fɛ anglais la ko in a minute. O kɔrɔ ko sangani kɔnɔna na. Minata okola. I am going to school in a minute. I am going to school. Minata okola sanga kɔnɔna, sangani kɔnɔna. Okay. In a minute. Oba a y'o kuma fɔ cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ kɛrɛfɛ, cɛkɔrɔba o ye mɔgɔkɔrɔba ye. O fana o ko no, wait a minute. No, wait a minute. No, wait a minute. O ko ayi, n kɔnɔ. No, wait a minute. No, wait a minute. Ayi, n kɔnɔ. I got here at 6 o'clock. I got here at 6 o'clock. O bɛ cɛkɔrɔba ka kuma de. I got here at 6 o'clock. 6 o'clock yɔrɔ an de la ko ye o ye 6 heures pile. I got here ici. To get to an y'o ye. I got here ne sera yani nɔ 6 heures pile. I got here at 6 o'clock. Ne sera ya 6 heures pile.
You arrived 10 minutes later. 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 E nana miniti 10 o kɔfɛ. E nana miniti 10 o kɔfɛ. Ale sera miniti 10 o kɔfɛ. B'a fɔ o kɔ. E nana miniti 10 o kɔfɛ. I am first. Ne de fɔlɔfɔlɔ ye. Ne de fɔlɔfɔlɔ ye. No, wait a minute. Ayi, I jɔ fɔlɔ. I got here at 6 o'clock. Ne sera yan 6 heures pile. You arrived 10 minutes later. E nana miniti 10 kɔfɛ. I'm first. Ne de mɔgɔ fɔlɔ ye. An min sɔrɔ ka da kulo kan o de ye bi ye. O de ye nin ye. A bɛ ka to a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. See you next time. Bye bye.